Balimao Aninyakuma, très très urgent, bien vendredi 25 novembre 2022. Malien on ko premier ministre Choguel kani président Assimi Nyogogné Kouloubabi à tra primature fanala ay consultation damene déjà avec bara normal damene semaine prochaine na ka damene lundi la ka yele donc on est à la sonama confirmation sur la photo est reflétée mais même mon ambe président Assimi fofolo ambe soasi bela jele fo ou sego ke fengay mais kuma kelen dron ne fo président Assimi ngena bi Choguel na so fanga affaiblir no de awa bi fereke ika union sacrée ke autour de vous ou kana taka chatribo damene sente kono kubina fadiya politique kelo damene adu basi be adema klendi ante kele fe ambe rassemblement de fait nama fara nyon kan fanga inte taka de mbeka chien fina de premier ministre keni photo flene la de kama mbolo ka fo président na ambo fo ange nison jalendo ambe président mi fou mais so gel lalem fleni ko be robena de donc fin fleni en rola président Assimi flé premier ministre Choguel flé voilà ni kera Koulouba bide ni ala sona ma lundi premier ministre Choguel avait baradam lundi premier ministre Choguel flé Assimi flé voilà les premier ministre Choguel yere flé ni donc on va fort ambe président Assimi fou vraiment occuper Choguel là ambe kuma kelen doron de fort i ja kana tege président Assimi qui beta gouvernement d'union nationale siki on sait que le moment est très dur ni a binani problème fana kono parce que président Assimi vous voulez être neutre entre les mal et les mauvais. Ni a un bina dingue konobi parce que mogo nana do anano e adema mogo ye kana bla problème na ante problème fait angen ni sonjalendo bi malien ben ni sonjalendo bi vendredi 25 novembre 2022 président Assimi ni premier ministre Choguel Nyogogné mais président Assimi ambe dingue ba de konobi i ja kana tike kibeta gouvernement d'union nationale sigi iga kangar da adema mogo ye ou ka fara ka bo Choguel la ante Choguel mogo ye anya Assimi mogo de ye awa mbebe na barake pour que transition nganya awa i bolo di force de changement ma aka jaka barake y a pas de temps à perdre ni semaine kelen flaquet duguba a dafirandala mbeka tien de finina a foga gele mais il faut que je vous dise la vérité ne un binabi parce que il y a eu trop de jeux na ma sincérité doit nyonga changa kono dia nyonga bara na bara nteta nyefe ambe ni sonjale ndobi ablay kuna forte changement ambe de be e président Assimi kobi anga ni sonjale ndu man chatikele ndu Choguel na tolam fleni do bene ko contrôle reburu de damene parce que erreur bakele munkera o yikana adema nyamo ya takadi feka siente nyamo ya takadi adema ni adema kele on kumbe dans les rues c'était nous bubulo kamiko bubulo negeso bubulo ou kola dans les rues ateteni adema kele de guerre ou là pour ka transition kanya c'est un pouvoir civilo militaire atete odeke atete tara adema kele ka atete wuli kana ka fanga dama ni ko kelen jara flana be sur la samana be sur la président Assimi ambe conseil mundima kana kuma la mais il faut pas qu'il y ait neutralité que ini jugu ni yonche bi moko chama blessé rabi ni moko to commencer à blesser ni semaine kelen ngani ke ka flake imi ga force ou faka fra ngonga ire krefe ko imbe taki buluda et se ka sauver Choguel te se ka sauver me ka tien di fingena ni be se ka sente ngirechi igande de mamoko no bwan singoro mais ni situation tout en là et ben neutralité là entre le mal et le mauvais et ben faire que neutrier et ibe ka kungolo toron de boy fanga tobe beni adema moko kelen de bulu justice be ka moko tonyebi moko do tonyelabi si ta klimer flek kasola galonka adun fora be ka fo be global boni fanga kona ni aga chara moko toro la finalement fanga be ngiba moko la aw ken ko grawni pouvoir civilo militaire de do atete barakeni adema di oratu atete réciti sur ka transition na ya ke sur si fanga yi bi aw ken baga chama tibini ba korobi bi ambalama che sirigi mobili aka mobili soro mo marfa chira ka mobili la anye marfa kisha yera yi je pense bien ambo kisha fana boko ira awla ka fotugu na me worom na bi président Assimi ambebe ere ko bi ambe nyabe ere la bi ni ma i krefe moko far nyon kan anga barake dans la sincérité anga barake tlelenya konana wallahi billahi kunu moko jugu obeke bi moko nyumanye na ma ke ka shibonte kono o ne ka conseil ko fina ala ka to ikame awamba do fana moko mi ye fana iba me fana ambe kuma mgeni fina président Assimi oni yorodi ngate sirigi balkise mi sirigi mobili sura ngata ballani ni marfa kisere dona sirigi ga mobili pinela mobili pine refleni mobili pine fle bal de flala yere wolo porte parole sirigi kuyati ni bal de aka mobili sura ambe do kala kana njongo wereke jugu be ka bo fambe ni ayi ni bekara parce que transition angara nyogo negen quoi angara mogo fara ku bo nyogona et puis président Assimi iki bolo di forte sentiment bema
agana kedron ah non Victor Gloire ou bien fenga moko kana M5 aw kana anaw de kadi ante yere wulu fe ou bien yere wulu anaw de kadi ante M5 fe o je chama de kera awa dan kera fali kusamala na aye be bisigi bi ka be blasir écoute au niveau de la sécurité d'état abe kuma men mumba ofaka abina fo ni muso be kera la wakati na ba ka téléphone fuye ibi cross crise kazaki bi fa ni moko kera la wakati mina ay ngini ka kele ban kana ngini kiba ngini mude bi na tora ko ngini na antena do were ka korofoli ko na yo lume na ye moko blaka espionner ana kuma me mu mana kulula awa ba to la antena dabela aba foko no ka dale me surasu dronda bon na ko ka ba ko ka surasi ko fana yi murutili be ke fambe sogali ti se ka osovola moko ti se ka osovola o ya kele to surasi ko dron moko fana civil na ba korosi a juguna nyuma beta fara nyoko ka contrôle ne nyabori na to la ne te fo ka ke ne be ka ala somi de parce que ne te fait ka ko do fo réseau sans fela la abe ameka irimer do fana me ka be fe ka moko fana civil na ba korosi a juguna nyuma beta fara nyoko ka contrôle ne nyabori na to la ne te fo ka ke ne be ka ala somi de parce que ne te fait ka ko do fo réseau sans fela la abe ameka irimer do fana me ka be fe ka ben na bo sente kono antaro ni tiendo ala kana uchi ay moko kala dabla de aw kanu ba ko kele le dabla de moko ya aw fenge mina sube chi moko ma dongodo ko parce que kube ka aw supporter hein flake do mena si chire ma kan fande ngam banne ko ngotro ko l'armée monte en puissance ou be ka anga moko chamana be ka de no fait ton nani moko kelela agara fotoro konte karsa ka ko lable ni karsa te jebli ibi tola ini moko chite nyoy bli parce que an en fait mandi sa chite nyuma fawa donc il est temps que président reka wuli ki jo aka forte sentiment wuli ni semaine ngel timani ma forte sentiment wuli situation beta ki buluda ali sukal tise ki soufi me ka tien de fingina de abena ala na krache ni adema kelen te fait ina ngagi angaje parce que olubado olde kumbe dans les rues olde kumbe bo toujours aba musa atete olde gera la ka barake no liye ka jamana soufi olu te fait o ka keni awnye toujours ou be fait olde ka yeko la awa dunte changement fana fait awa o te ben fana fait na le makume ben fait o te no ke sugeli kele ni fon ka ou be segutungara kele o ka ou be ben beli servo kele o ka ama ko subani bebla ni kona na ko ni jati gara de ka betaka mo ko nta ko parce que situation est dure ou betaka ka gouvernement espionné na le gouvernement d'union nationale qui dro ya o sali parce que ba espionné ka odi auto di francima solution kele mumbe bi président wuli ka forte changement wuli ni koko be ka nga ke moitié ni nomination be ke anga siga anga discuter na ke ka o de ba ake ka mo bulla son atena marché awate marché ne be ka tien de fanya na koy parce que M5 ala yo kureta ke domina mo do accompagner fo ibeka ka sudala ça dit que aw na ne jera ka kenyo fa aga bla kuna ko surasi fanga tere aw ni M5 de jera ka kenyo fo M5 ne bola ben le cerveau bola ala iboku mbola mo chama mbola ne al ba préférer M5 mo ko mo murutile ba no lu ka négocier ka fsani adema mo yi mo mu ma o révolution ke ni ay jifu taraka djembe da jifu benadi ya farafinga côté là-bas parce que farafi tjenje nambara bala janfa bala asira wakati angan kono jeya nyogonyi na man kono jeya nyogonyi antena se ka jamana nsofi mo si kelen se ka jamana nsofi de ni ay farafi fanga chamambe na bi ate avancer parce que bebulo kale warani faka gomandi surasu akelen se ka mali sofi ay barake en toute sincérité avec les forces de changement ou ne ka conseiller ko fo onyanabi asimi une solution kelembe ka mali sofi bi won dondi ka fingina ika barake ni faso de nyuma nye horo ni dambeti uye ni mo buruja ka mo nyuma ku buka image la toko no atenya ibulu de ube ka mo do wuli ube ka misenguli anaw de kadi ante yere wulu fe ay bo jeune mun kono ay be fra nyonka aka barake mbey o de mali sauver c'est l'union qui fait la force jifu image jifu taraka djembeda ne ba ne ni jifu be nyonko bulu amerique aka cha be samu kan ko bo na alaje jifu be bulu di nyonko madi a gelara tera mo ko reto du nyonche awani jifu ye mo ko juguni kelenyu tula ubo genga boyi parce que fanjuguni be wororo nyumante ko président bulu ale bi se ka be fara nyonga halila haraw tse ka ke ala jahannama dakar janada donc be ko mun do ikuna o erreur bade awani ya bina parce que ina na adema mo ko klindi kana division créée ou be côté ba jeu la CNT ni fon konana na fa foi tula maire de sitakili flene abe monyima ko la adema me ko ke ambe ko fo be dien be global la président ere global o tonyon mo na cheya bo dimine be bi président neten dugo la I kanu baka chama dimine mbadi bebi e be ka fingina de ni mo bi klola dia kuma ni fingina ni semaine kelen flake ni ma mo fara ngonga itse ka mo fara ngonga blé et la situation va être incontrôlable ali sokol tise ka contrôler blé o la ambe jigi nyogona il est temps que ka mo fara ngonga
Sorasi kelen tse ka jamana jo. Civil kelen tse ka jamana jo. Pour que Mali nga sauver Ablaye Konako c'est un pouvoir civilo-militaire. Nima barake no akilnata ya abeta ki dande. Bilay awa sogel nalem flene aya tuya kaka nomination ka sakula. Na ko kabe do mo ko kuma be. Kama be ka Sorasi ko ya be bela décourager. Maka chede fana de be ka kede. Awa chena lem fla aya tuya librement ka barake Mali be nya chuko mina. Mo munun kan aka janga discuter nyoko fe. Ala na abeke kono Sorasi kono mo do critiquer au tête de gouvernement kono au tête de santé kono au plan frappé ango chien fana fa nyoko nyana. Parce que ni Sorasi kelen critiquer dron ou te soyka geru la bli. Oye blale ennemi ngap nyako. Na o kabe bebla parce que an beba o critiquer. Moko te mu ma critiquer. Awaka aga nabe fonke anga ka sincérité an beka ke nyoko fe atete wudike. Ima atete tara atete nana. Il faut anga chien fa nyoko nyana quoi. Antaka galon antaka bodro dongoro viva asimi ay bo anga asimi deme. Ko muya to asimi feke ale bebi. Fango kumo de fana kan ay reka nga erreur dango corriger. Ni be ga erreur de bi siga erreur la. Ay wona ni banda yo ni kelen de ke ka beka Sorasi koyi. Abena dafiru dala. Bo santu ko ni abeka gelia tukuni. Abe potuku nama solution faut qu'à défaut faut qu'à corriger jamana intejo. Voilà la vérité mon cher président. Sorasi ko imboy kungulu la. Sorasi kelen tse ka jamana jo. Premier ministre Sogel nana ay confiance créé ni confiance tan ni wonche jamana tejo. Voilà la vérité. Mou mene bolo ka fanya na bi ode ni akambe.